السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد تنبلا جلني علي أباتنو وقف الصلني أن السلام كدلافه أقوك أنك تشدينك أناك صدنكو أناك صحابو أني مغامر كلا أتغو أني مغامر تغلا أنفني نمايا fokata se domina bela yele misarake walela utemelen kofe ula kadanye balma slama anga kuma awe 5 ans femin tono ka bonku sebe a here kacha ni anye famu soro ni ankela kan tulumada ameni bela yele soro ka koroke lamaya dina no de anga dinai no yi alaka dina sharia lenye nala yo sharia ka ciden bela yelen chinai kamina folo fo alaban a bela yelen chilani muye ni islamaya di a bela yelen chilani islamaya yi o islamaya ni bela yelen be resume kalma kele ni kakan o de la ilaha illa Allah la ma'buda bihaqqin illa Allah ko bato fenti mi kakani batoi ma fa Allah subhanahu wa ta'ala ala wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhyi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun akoma chilalike ka ko ilinye ili muhammadun ka bo chidin shidi machi ka ko e muhammadun ka foko chiden chila fo wayu ka chama ka fo ko la ilaha illa Allah ko batu fenti mi kakani batoi o kale Allah subhanahu wa ta'ala batu o bayira ka fo ka kon ala kirinye alayhi salatu wassalam chide munu chila ala bolo o bela yirin chila ni kalma keleni leye wala kidin fana chila nu odeye o de kalmatul islam kalmatul iman kalmatul tawhid كلمة الإسلام مفتاح الجنة وكذلك هرب وكلمة دو والإسلام يري على كلمة بتو وجيناني أدم دي بلا يرين دانا فانا أودي قصو على قرآننا وقصو وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أقول ما جينادا ما مغنودا فوي قصو فوكا علي الله بتو تفسير كلاوكو yuwahiduni ukan kidbanchiya o batoni odi alaka dinai odi islamai odi chidin bela jinin ka dinai odi manyumo bela jinin ka dinai odi dina kelenye inda Allah ta'ala o tumana na ni dina famuna ni famu choya la malok afon kelente amada mina on lela atina dabla on lela koma on be balola bi ko di bi on nga watini kono ko mu nyaamile do mooma a ɲagaminen don kosɛbɛ wa firikelen don wa n'an m'an yɛrɛ kɔrɔsi a bɛ se ka an bolo bɔ k'an bolo lakolonya an ka silamɛya la o de ye kunangoya ye siga foyi si t'o la o ye bɔnɔ ye ala ka ne ni aw kisi ka bɔ o ma o de ye mun ye silamɛya imaji de bɛ yɛlɛmana mɔgɔw bolo ka kɛ imaji kelen ye ni ye silamɛya kɛ diina cɛjugu ye diina min ɲɛ cɛ ka jugu ka silamɛya kɛ komi diina ni barbariya diina don bengani diina don janfa diina don maafaga diina don ka mɔgɔw tɔɲɔ o ni na k'u faga k'i dansago mɔgɔw kan o kosɔn fɔlila dɔw b'a fɔ ko silamɛya diina ye terorisiya diina de ye terorisiya diina don ka silamaw wele ko terorisiw don ka kɔrɔ kɛ mun ye ko mɔgɔ fagala minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi u bɛ fagali kɛra ni silamɛya ni de tɔgɔ ye u bɛ fagali kɛra ni silamɛya ni de dɛmɛ de ye
ko ala ka dina ka kɛ sariya ye ka sigi diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na. Donc baarakɛbagaw u bɛ baara kɛla bi ismil islam ni silamɛya tɔgɔ ye, wa u bɛ kuma fana ni daliluyaw ye k'u bɔ kuranɛ na, ni daliluyaw ye k'u bɔ alakira ma alayhi salatu wassalam. Donc résumé min sɔrɔla lagbasili min bɛ kɛla silamɛya kan o de kɛla k'a fɔ ko silamɛya diina de ye nin ye, n'u mɔgɔw filɛ nin ninnu de ye silamɛw ye, wa silamɛya de ye nin ye dɛ, ninnu de ye silamɛya baarakɛbaga ye, wa silamɛw ye terrorisiw le subhanallah. Idan o kɔsɔn sisan siranya bɛ nana dɔɔni mɔgɔ la minnu bɛ kuranna fasari n'o sera kuranna aya minnu bɛ kuma jihadu kan u bɛ siran, u bɛ teriya ka bɔ a kɔnɔ, walima dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko kunun de jihadu tun bɛ yen, ko bi jihadi kiti wulila, ko jihadi tun bɛ kɛla kun min kɔsɔn ko banna. Donc jihadi kiti tɛ yen tuguni, dɔw bɛ jihadi yɛrɛ aya bɛɛ lajɛlen kɛla ayaw minnu wulila o kiti wulila. Dɔw fana bɛ na walawalali wɛrɛ k'a la n'o b'a yira ko jihadu bɛ yen mɛ kɛcogoya wɛrɛ min ma kɛ alakira n'a ka sahabaw ta ye alayhi salatu wassalam. Donc a bɛ ni ka kɛ dɔɔni k'a fɔ i da la kuranna na aya la ko jihadu i bɛ siran, sabula ka kɔrɔ kɛ faamuya kelen min sɔrɔla jihadu la o de kɛla ka bɔmu ci k'i yɛrɛ faga ni mɔgɔ jama ye, ka mɔgɔ fagaw kɛ komi kelen bɛ ka sanga ta, o kelen bɛ ka ɲaga cogo min na, o kelen bɛ ka jama cogo min na. Donc ni dabilala dɔrɔn tafsiri min bɛ faamu u y'a ye i bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ ye ko ka taa fara mɔgɔ ninnu de kan, wa aya do ko aljihad. Donc jihadu nin bɛ fasari n'a fasari cogo ɲuman ye k'a yira alakira ye jihadu kɛ a ye kafuru faga k'o jeli bɔn ka dɔw kɛ jɔnw ye, i ka faamu, ka jɔnmusow kɛ i ka nafolo ye, o b'i ka bila la, u bɛ feeretaw bɛ feere, santaw bɛ san, o prix tɛ kelen ye, adamaden kunturu k'o feere, o bɛɛ kɛla kɛlɛw senfɛ, kɛlɛtɔrɔ nafolo sɔrɔla ani ka kasodenw minɛ k'a dɔw kɛ jɔn ye nin bolo ninnu kan. O kɛla silamɛya histoire la, o tariku dɔnlen don, o nana kuranna kɔnɔ, Hunayni kɛlɛ o kuma nana kuranna kɔnɔ, Hudu kɛlɛ fana kɛzalika, Badri kɛlɛ kɛzalika, ani kɛlɛ wɛrɛ minnu kɛla alakira ni kafiruw cɛ, o tɛ se ka josi, o tɛna josi, mɔgɔ tɛ se ka o kɔrɔbɔ. Bon sisan ni an m'an yɛrɛ kɔrɔsi sisan an bɛna se kuranna ayaw ma, aya minnu bɛ kuma ni jihadu ninnu kan, ni kow ma wɔrɔ ka bɔ ɲɔgɔn na, ka walawala résumé kelen min bɛna ta nin bɛɛ kɔfɛ, kuma bɛna laban k'a fɔ ko alakira alayhi salatu wassalam ko ale yɛrɛ ye terroriste le subhanallah. O y'a fɔ walima o m'a fɔ, u ka fɔ fo ye ja dɔ dilan k'o yira ko nin ni alakira ye, k'a yira ko terroristew ka ɲɛmaa don. O kɔrɔ alakira cira ni diinɛ nin ye, o de kɛra terroristiya diinɛ ye, wa alakira kɛra terroriste ye cɛ min na ni terroristiya ye ka na don adamadenw ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Idan o tumana na kuma tiɲɛna, o tumana na ferekeli kɛla, o tumana na a ɲagamina, an bɛna mun kɛ, an bɛ jihadi to yen wa, an bɛna mun kɛ, an bɛna silamɛya to yen wa, k'a kɔrɔ kɛ ko mankutu ɲuman tɛ anw na bi, k'a kɔrɔ kɛ ko anw ye cogo cɛman ye, k'a kɔrɔ kɛ n'i ye mɔgɔ mun ye bi ko bɛ fagali la ko an balimaw lo, o n'an bɛɛ kɛla kelen ye, donc an k'an sen bɔ wa, walima an ka fara olu kan wa. Là an b'a kɛ groupe kelen sisan, an bɛ kɛlɛ nin continuer, an ka ɲɛbɔ, an b'o kɛ wa. Fa huna a bɛ fɔ huna ko talbisi bɛ yan, a bɛ fɔ huna suba bɛ yan, a bɛ fɔ nin yɔrɔ nin na siɲɛ dɔ tala ka ɲagami wuya kɔnɔ, siɲɛ dɔ tala ka ɲagami wuya kɔnɔ. N'an m'an yɛrɛ kɔrɔsi an bɛ an yɛrɛ bila problème dɔ la, an tɛna se k'an yɛrɛ bɔ a la diɲɛ ni lahara wallahi. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Tiɲɛ ye mun ye, o ye kuranna aya minnu bɛ lakale, o bɛɛ ye tiɲɛ. Hadisa minnu bɛ lakale n'o sabatila alakira ma nɛɛma ni kisi ye, o bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ. O tɛ se k'a to yen cɛ dɔ kɔsɔn, o tɛ se k'a to yen muso dɔ kɔsɔn. Anw bɛ o de kan, n'an bɛ faga problème tɛ k'an sala k'an to o kan, problème t'o yɔrɔ ye dɛ. An ka faga, an faga kun kɛla ko an tun bɛ ala bato la.
an faga kun kɛla ka kɔrɔ kɛ an tun bɛ ala kelen ka sira kan ne ma ni kisiba ye an faga kun kɛla mun na an bɛ silamɛya ɲuman kan ala kelen tun bɛ min kan hali n'o ma diya dunuya ye hali n'o ka sariyaw tɛ bɛn n'an fagala o kosɔn problème tɛ yen au contraire o de y'an ka laɲini ye an kan bɛ k'ala deli an bɛ sa o la wayi kuma to yɔrɔ la saranya ko tɛ k'a fɔ an bɛ siranna a n'o cɛ ka jan wa min bɛ yen sisan an tɛ fale sa an ka taa sa silamɛya dɔ tɔgɔ kɔrɔ min labɛnna foto la hakika tɛ ni an bɛ taga fili kɔnɔ ka taa sa fili kɔnɔ an bɛ kunnangoya duniya ka taa kunnangoya lahara k'a kɔrɔ kɛ k'an tun bɛ silamɛya défend de la ka taa sɔrɔ an yɛrɛ fana tun bɛ silamɛya de kɛlɛ la ni silamɛya yɛrɛ tɔgɔ ye wa huna fi fɛn fila bɛ yan sisan nin bɛɛ bɛ wele ko sira kelen bɛ yen o filɛ o man ɲi sira kelen o ka ɲi mɛ fo ka sira fila ni wɔɔrɔ sisan ka bɔ ɲɔgɔn na o de lɔnni dɔ ye sisan d'abord an b'a fɔ silamɛw ye sisan mɔgɔw b'a fɔ la o ko mouvement minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ nin n'a bɛ wele ko terrorisiya mouvement ni a mɔgɔw malɔnna a ɲɛmɔgɔw lɔnna a kɛlɛbolow ka ca a lɔnna kɔ kan kunun yanni a bɛ lɔn yan an fɛ yan a lɔnna ni mun ye ni Pakistan n'u ɲɔgɔnnaw ye yanni Afghanistan a lɔnna o yɔrɔw la o de man an k'o dɔn ka ban ka lɔn yɔrɔ wɛrɛw la Iraq jamana na ka lɔn jamana minnu b'o jamanaw ye an tun y'a ko mɛ k'a ye se anw fana fɛ yan farafinna yan an fana tolo donna o la Somali fanfɛla la groupe dɔ ko Shebab ka taa se Algérie fanfɛla la ka taa se jamana wɛrɛw la n'o ye arabu jamanaw ye n'o bɛ jate farafinna continent kɔnɔ ka bɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Afrique de l'Ouest la ka na anw masurunya na Côte d'Ivoire Mali la lamini na Burkina ka tourner an lamini na o fana nana kɛ fɛn ye min bɛ surunyana ka na an bɛɛ lajɛlen lamini a kɛra Mali la groupe bɔla groupe minnu bɔla suguw don dɔw bɛ wele Akim i ka faamu Akimi tun bɛ yen Mujaw bɛ yen i ka faamu wa kezalika les signataires du sang al-Murabitun minnu bɛ mɔgɔw ta en otage n'o bɛ taa saya de dafɛ u y'u kale jeli de la basi an bɛ sa jeli de la olu ye saya de choisi olu ka diina bɛ jeli de ye le sang donc ninnu mɔgɔw filɛ a yera maliyɛnw dɔw yela o la Mali yɛrɛ denw dɔw yela a la n'olu lɔnna mɔgɔw bolo sigi la ka kɔn yanni o bɛ don a la k'o kɛ ɲɛmɔgɔw ye ani kɔkanmɔgɔw o kɛlɛ ma dogo i la a ma dogo ne la ka na to an bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ an sɔmi san dɔ kɛla ko Basamu jida la fagali kɛla fana ale mɔgɔ kelenw bolo ka mɔgɔw arroser mɔgɔ mun fagala o cɛya la wa an tola an ma mɛnna Côte d'Ivoire nord fanfɛla la sisan an ma mɛn waati la ka ɲɔgɔnna fagali bɛ kɛla an y'a mɛn tuguni Burkina ka jamaw fana bɛ yen fagali bɛ kɛla wa lɛri min an bɛ sisan Mali nord fanfɛla la a bɛ fɔ siya min ma ko dɔgɔn non an ko dɔgɔnɔw n'an ko kadɔw olu ka dugu fanfɛlaw ka taa o wo mun fɛ yen fila minnu bɛ yen o karilen don ɲɔgɔn na ka nin ko nin bila a ko tɔgɔ centre la wa fagali bɛ kɛla dugu dɔw bɛ jeni a denmisɛnw a maakɔrɔw a musow k'u faga k'u jeni komi lɔgɔ nin cɛman ɲi mɛ nin bɛɛ bɛ don fɛn jumɛn kɔnɔ silamɛya tɔgɔ kɔrɔ k'a wele ko jihadu o la welela ko terrorisme an tola an bɛ min faamu dɔw nana wuli ni wajuli ye karamɔgɔlakaw la an tun bɛ se k'an bolo fa minnu na tuma dɔ olu ye kalan kɛ yɔrɔ jan n'olu tun bɛ se ka na anw bɔ nin ferekeli nin na nin fɛn min tɔrɔmin na k'a bɔ ɲɔgɔn na an ka farafasiya an tola ye fɛn fɛn mɛn a mɔgɔw la a karamɔgɔbaw a kalandenniw yanni a karamɔgɔbaw a n'a kalanden misɛnw an ye minnu ka kibaruya sɔrɔ n'o bɛ kuma ka wajulu kɛ anw ka kan na ne min bɛ kuma na i ye maa karamɔgɔ kelen si sɔrɔ min nana fɛn fɔ a ye lɔnnaw ye min fɔ ninnu ka ko la au contraire n ye min kumakan mɛn n y'a faamu komi olu yɛrɛ bɛ fɛn nin soutenir la mais o b'a kɛla ni fɛɛrɛ n'o do kɛla ni sisan a bɛ komi an bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn mɔ fɛnjugu de kan sisan silamɛya bɛna yira ni fɛnjugu min ye wa an bɛ siran n'a de an kana sa o de kɔ kan c'est là le problème
ola o mo ka kuma kan do we amena teme no yi yana ngatani ala kidere ka la kalinkan yi ni konika ni te ko kula ye ni me sebeli kono loni kono il suffit que meta ta dron ka la boss la mo we kunu mo chama na marale no oluka yani famu amata yoro jan obeni koni yi wati do la ko islam ya yere me sa ni koso idan ayo do ya wajiru me wa fo kunno mo munu be ni barani kela occident ka mo dlale undo karsalakaw ka mo dlale undo akikatan islama yere tuye wi ga islama ya de kele wi ga islama ya image de no wi ga islama de to chien nu islama ya juude ni kafru de islama tuye na kela ti ama fongo kuma c'est-à-dire au cas camouflé comment les camoufler c'est-à-dire comment camoufler là au corps comme kojugu ni be ici ça kojugu de sutarala jeli le be nemba koro basi ba koro flale kelembe a bolo sanfé donc to li tieni de na keka jigi duguma de o ye foli chomi an nu te kuma no fotoe wa an fana to esprit mais manto makobe mina ni ala kire yo dama no le an la flay o de tini sallallahu alaihi wasallam kido ko nu kafirudo silama tuye non occident no fabriquer en état au camp mais on va ira ko an kuma kan ba ira ka fo ko occident iga famu munu ye sharia odla no ka sharia ni islamiyat se ka ben al no nyechi islamiyat kan o ga sharia ni islamiyat ta olu ta famuna mais no lu nana ke fana ko no bolo donu koro kana ye nunu be chieni na kana ye ka foko nunu mo mundu amesu ko manipuler o be se ka ke o kore ante se ka foka ma foko ti se ka ke ko mi aw ma pere ka laben abe ba islamaya ya ni togota ka islamaya kele an fana laben koro le ola comme abe ti an ba financer morfaula ame aw financer bomuna ame aw financer ka toya di awma ka se ka ko yirwa olu be se ko ka lagini soro ala no do be se ka islamaya kele no do be se ka jamana do kele no do be se ka sani boyoro dawla no be se ka yoro dawla ka jamana do tonobo jamana de un tab akalama ka koro ke ko nu mo karsa obi tire ndokan ato aw mutu kele o kuma munu be fo aw te kuma o logique kan mais est ce que ati se ka ke mais aw nga kuma kan te digi o kan par exemple politicien satellite aw mbolo mi ma mbolo qur'ana bambolo hadisa bambolo sarafu ga kuma bambolo ni sujet ni kan obe aw wasa ka loni ko ni hakika le ni ko to mu be farakan obe se kana ke buluma farade ala kanin awdeme wala yana ngata ala kidin kuma kanga sama alayhi salatu wasalam aworo mina kuma kami na fola nu bolo ku ya camoufler o famu yoro jumaye ka kuma datugu ti islamatu yin kafrudo kuma kan camoufler la mo korofi teriala parce que muna ala kidin ku hadisa sali na neman kishwe jamakuru do ka kola abeho jamakuru mako al khawarij ala kirin kumana ko shamanka aka mantun ka kola kabe mooma moomunu bena na fili digi kalado mantoni kono nabe foko jamakuru fillew ala kiri alayhi salatu wassalam akumana mokan munu mena nani filiye ka do aka matonina aya fo furuba folila ka tawmashirun fana fo amogo ka kola alhamdulillah suna mo bu kalama suna mo be barakeni ala kidin ka kuma kai alayhi salatu wassalam obi mina togo mina suna mo bu kalama depuis kunu fo bi suna mo bu don ante digi o rokan folon mais ala kidi alayhi salatu wassalam ka jamakuru do kufo ka kuma ke o kan kunya ko ka kufo ka latke ka gea ka no boala o jamakere ni kera al khawarij ala kidi alayhi salatu wassalam ka kuma o shi hakayaka ka kuma o akli bereyaka ka kuma o ka jogo kan ka kuma o ka kewale kan ka kuma o ka bara kan ka kuma hatta
ibo loni tamashiri mi ni yi jamala ibo loni mo ko boto wala ni kabago laban fo fana wala kida alayhi salatu wassalam amad dauma ubina laban ul laban yoro mi fana yo fo nubira sa katonika ubina laban min ala kida fo alayhi salatu wassalam nulu mo tu al khawarij ala kida alayhi salatu wassalam ay kuma kan bado fo o de bena to amena se kuma kama mo munu ba fola ko nu te islamai no lu ka karamba ke tumaro saudi ala ka karanga yoro wala no te faka sujet détaillé na me sigala ola amena na ala kide kuma kan la se uma kayira ka fo ya un problème à leur niveau parce que ala kide ko khawarju nu kam mangtula kamine domina ala kide me balola ne man kishwe khawarju ka kumulu babina bo ala kide yere nyabe na la kan balola amena se uma kamine ola ala kide fatulem kofe khawarju bola koma ya fofo chugumina obe mike ka slamaw fagali min la slamaw kan ko la kafriya mike ko jiri da ko ya na folo da ala kide fatulem kofe o yake usmana la igalo ni femi kala usmana konina aw kake aw tawla o ye aw makoni feyi mankanti aw tala olu le labana kasi aliyuma kali jelibo o labana ka mo shaman faga sabula ulala kide mena mu fo alayhi salatu wassalam as-sadiq al-masduq aqu ko saun keme siècle kelen be obebo o kore siècle be khawarju lo mais tuma no vola ala le bo labla o makobe sa ko be to o répétition na obebo fo wati mi metase a dernier jama laba mi bena bo ko le bena bo ni dajali tilila ko le bena ke khawarju ya bena lalo donc khawarju yani famuya chuma bala ala kide mi fo ne man kishwe o bayira ko sheni dolo juru dolo abe tugu la nyona abe botele u kono wa bi mo muye awye islamaya sekli tani durna la 15e siècle hijri amuri kono wa amwa bi mo munu ye khawarju ye olube mi ala kide de ko siècle bela jirena ko be mi o ba kono qui sont maintenant les khawarij mi bi do khawarju ye done bidon khawarju nette no ira ela nette moye min ka doni sela ko ira awlabi ne ka doni wa riski fana netota melonna mi loni na mai fenfoni mo ka fo ka ebuya fo mena ira sisa khawarju ya min be folani mo munu do anga bi mo ta khawarju kunu taw temena aw bi mota jono ko fo ay Ahmad Shakir le ko aw ngabi mo aw ngabi do mo ka khawarju jondo naam sabula khawarju yani tumaro abe foka la suna mo yere la ko lu yere do lu mu yere ya di su la kalin ka kele abe la ser ko do bulu ko lu yere do وقد قال العلامة المحدث أحمد شاكر دون نباني محدث أحمد شاكر كو رحمه الله تعالى أما لك هنا أقول الإخوان المسلمون أقول les frères musulmans أقول كموا les frères musulmans خوارج العصر كو بيمو أو مثل من أو بدون خوارج frères musulmans الله أكبر mais frères musulmans دغلاوا au cas idéologie dogolawa au demeba dogolawa tout le monde to ya l'islamia to talabi est-ce que o te to mana ikhwanu kamilia de kawa Ahmad Shakir ko que les frères musulmans sont des khawarij al-asr dobe barakenu kamilia utado amese ka fo dobe barakela ni kamilia doba kalama ulu yayi hakikal mala dala kanin awdeme ayni fo aka majallatu al-asala aya afo odikono فهذا ليس مني بل من هذا الشيخ العالم أن ينوروا فنيافو que les néo-khawarij sont des frères musulmans
Idan au famna. Taïb. N'en voilà ici ça. Les frères musulmans, John et Nana Milier, Al-Hassan Bana, allez les Khawarjia, la Kulakulaya, comme il m'ont connu siècle Temelouna, allez de Kelaka Kulakulaya, Égypte, Jamana Kano. Mais Chemino a Bangela 1906. 1906. Kakuma la Surunya, mais kitabu ila al-mawsu'atu al-muyassara. Al-mawsu'atu al-muyassara في الأديان والمذاهب والأحزاب المعاصرة. C'est très riche. Akoni kitabu ni ayavo tabolo dika les branches avec groupe mounié anga bidon groupe yi Hamas même formation nous bela jeni kuma be den kitabu ni kola. Donc nous dynamo no e frère musulman yi niwe a ko famu ko be se ka fana soro ni kono ko va soro kitabu wero kono al mawsu'atu al muyassara. طيب Hassan al-Banna alem demuso o dene Tarek Ramadani ale de a demuso di Tarek fama nabe fama ko Saïd Ramadan o koso baya fanila Tarek ka Hassan al-Banna laso otmanana est-ce que Tarek Ramadan adolendo madogo wafana frère musulman kakramo ba belebele ba min donendo na fula be min kuna na ya yere yira na doni dogote min ka kola jome se gale ko fo na tirala la Yosef Qardawi me komo odima Yosef Qardawi aw ma to me akomewa na Yosef Qardawi ka miriya e mogo bolo kalansola ko digile no akan wa bidon khawarju ka miriya bo rolay ala kanin aw kuna dia anga bo o kofe tayyib yani Hassan al-Banna niafine asorola 1906 afatula 1949 amma janfa shira ya assassiné di o kela masakemika marakoro kela Jamal Abdel Nasser Misra Jamanana où il y a Fakatu Kamriya et Dafani Kono il a été assassiné où la Tchemi Minana si Anona mais Hassan al-Banna n'a ni politique miriaoudi mais ka deslamo kuna ay ni politique ni ke anga ere dun ko la ka se ka muke ka islamaya ta sini ka lo jian kuna mais anga son betala islamo ka fara nyogon kan nata'awan fima ittafaqna alayhi wa ya'dhiru ba'duna ba'dha fima ikhtalafna fihi ko islama be ishiamo imi be joson imi be mereke bato fengo feni ba ke islamaya tokoro aina fini munu me imantona anga yafaka excuse di nyoma okan ma anga nyongo deme islamaya tokoro fanga be na serko islamauma donc allez au miriani sigi politique israou fili sira bɛɛ b'a kɔnɔ ilan ale faga min kɛla jɔn de nana sigi ale nɔ na o kɛla Sayyid Qutb ale tun ye écrivain ye sɛbɛnnilaba de tun don ale nana miiriya ni ta ka miiriya ni yira cogoya la min tun kɛra ni violence ye masakɛ ka minɛ ka don kaso la a tɔɔrɔla kosɛbɛ a tola o yɔrɔ la ka jihadi ko lancer a tola o yɔrɔ la ka khawarjuya miriya wolo sisan aka kurana tafsiri ke complet kitabu babula ka tia niyo kitabu yo be karana yoro de ya khawarjuya miriya de be yoro to wala donc huna nu ne khawarju ye mi ye bido khawarju im kona bo soro ni kitabu ni kono o bo wele yani metani kitabu kono kitabu ni yani ni ye al mujallad aw folodi hein ya mujallad folodi frère musulman bo luka ko soro à page 198 maintenant digi olukan comme Amédia du Kolina il est à page 333 page 333 kemet sabani saba
ibe taga kelekela munu be kelekela bi abe o ka miriya wolola ka bo ba min kono abe fo ma jama'atu almuslimin o be wele ko jama'atu almuslimin التكفير والهجرة جماعة المسلمين التكفير والهجرة أولا من يقول سلام الجماعة وما يقول جماعة الكفار بل أفضل جماعة المسلمين سلام الجماعة التكفير منو مي كافريا لكيكا مو كافريا سلامو بكي كفاروي والهجرة الهجرة منا أكمل دمنا منيتا مصر ko ala kidin ka bisaw ma alayhi salatu wassalam kayra ka fo ala kidin ko bi khawarju pe jawnu ulu le be yira la ila ko fa mi ala kidin yere ka wala la khawarju ni jawnu na la ka je amina ke episode wala ni yoroni na yini fo amina na mi ke première partie amina deuxième ta ko fe ni ala ka je wala jama'atul المسلمين التكفير والهجرة وكمريا بعض يمي الأفكار أنوكا والمعتقدات وكاد سكنا سري دويموني ويموني فهم إبتوس رباج 335 كافهم يجي دوما أفلا رجما ورولا كافهم فهم يكفرون كل من ارتكب كبيرة مهم هنا يدرمون باك وبابك كافري أبي كان يوم وياك ولوكا جيمانا كافر وأصر عليها وإياك يتلا كان ما دبل بفا ولم يكتب منها إما صنعتوري كبوالا وكذلك أبو تغيالا يكفرون الحكام أمثلا فغلي بولومي بي وميريا بنا سرانينا تريالا أمنا سالي لما سيسان وكذلك أبو تغيالا يكفرون الحكام وبي مساو كيتي كلاو إذا فهموا وبولو فنا كافرية كفرك الذين لا يحكمون بما أنزل الله بإطلاق ودون تفصيل وكم غفو بيبي نوي مساوي نوي كيتي كلاوي autorité وبولو بك كافري كفرك كوما كيتي فنا لا يمينجي وبوك وتدوبو دولا وبوك بإطلاق إلي بالا نبالا وتدوبو دولا ودون التفصيل ولا لتالا أبي كفار وكوري قدبال كافرو دبيا مالي كافرو دبيا جوا رب كفارو دبي بس ما سامو نبوكو نتي كتيلاني كوروني هناك السعودية ودنونا دو وهكذا أنكوني أو كفارو ويكفرون المحكومين وأمن بين مساوي الكافرين نولو دبي أو مرة olu be kiti bor anw kan anw se no yewa aw be fana kufaru pourquoi yo fo muna li annahum raddu bizalik parce que kiti be bor la amun kan ke aw jina nay ko so ngela kafiri wa an kala tugu bagaye nunu no fe aidan bitlaq wa dun at-tafsil aw fana be kala kafiri kiti be bor la amun kan nama keni wala li amma al ulama mi lon nawi les savants فيكفرونهم وبلنا نبكي كافرين وكسو كافو دالا مغنوا سباتيلو ماكو شيخ بن باز كافرين سعوديا دوننا كو كافرودو اكيدا كتابو كو كتابو لانكولندو وبنا امنا سوكا كرامو بادوما عليرت مي سعوديا كونو سعوديا تيلون يعني بونيا داما اني شيخ مكبيري يرت كادي جوبسكا تو فوينا محمد سرور زين العابدين الصلاه امامه aluka tarabolo le wolo la Saudia kono o Saudia karamo ni oyi o bo mushibola o be suna saura la o be karange Medine o be karange Makka o be karange Saudia la o be Dominique ka fa ka Qur'ana karan ka disa karan ka tajwidi karan ka dina karan o be Saudia ere ka Afrika ka to Saudia be ni heren kela oyi o be Saudia don no ke ku faru yi ka koro ke munye ko Saudia don no te no olu yi ukoso oka bulbazi la kafria wasiga tola ukafwa akida kitabu mako kitabu lankolo kitabu die ko kiseta kono anga bimo mako ko anga besoin nécessaire c'est-à-dire ko gele mi be ko akida kote ko gele mi anga muti obe mikela ola ka fara ka tumuni oko Saudia donna o te foi kama foka kuma
sungalo sela sungalo bola muso ka koli ni muso ka bangi jelle ni ko saudia donna te foi dono te wala bushili ni obo fo ulona anhum bi mo khawarju munubi ibo soro o kamiriala sururi olu bola sawla khawarju be wolo nyogona ni sururi ya wolo la o formu de bolembe sunamo sawra fe o chama de kalandiya ke nolu be kuma ko ni camoufler ala kan kiska bo toroma li annahum o be ni kafriya munun ke o be lonna ke kufaru ka koro ke lam yakfiru haula wala haula parce que muna lonna banu fle saudia lonna fle jo lonna banu fle o bolu ke kafri ka koro ke di kafiru ma songa masau ke kafri masamunu ma kiti fenana ni jigi o be kiti borla munu kan no anwe fana an fana o choya la fana o ma nga kafriya latige donc c'est que lonna munu mu foni ke lu fana faralen do an kan ambe kafri o fe kema ya yukafiruna ko lu choya mi na be mo kafriya mo ki kalangala o nyefe ni bano ka miriya la bike kafri aha ni ki ba ka fikra ni na ka banka mine o bi kafriya de wa ni yere ma faro ka jama kan hali ki bo fe ni ma faro ka jama ka ba ke kafri di wa ima beyata ti beyata wa kadhalika ni tala ni stranika iba soro le khawarij yubi chennan khawarjudu ala ti ni ku ubi amedi ala ti ni kuma kan man kishwe kanifo alayhi salatu wassalam autre manana sitan bari islamo les frères musulmans olu de di khawarju yo famna frères musulmans wolola qutbiyuna olu be fagali ke ote ibe ikhwanu mulu Hassan al-Banna ka côté la olu be wore do muna ka chaya politique kono mafhum don be muguchi ni politicien wi ito olu ye ni islamia sawre molu le be muguchi la ublatireka jama kelelo ibe ta do soro sururiya bole kono fana ibe muso de hijabula adatugule no kala shiba bolo olu se wago sururu ka fa fela le fe ibe chede abu musi falendo aba Allahu akbar fola abe tawidi kuma fo abe sunna kuma fo ale bo tela be fagali kela ibe to shama soro sururu ka fa fela la olu mo be yoro soro jonila Muhammad Zain al-Abidin Muhammad Surur ala kan sisi ka bo toroma idan muna o sifika ni kuma ni wala o be kuma do yani kulukutu ka ke foroba ye ko silamatu ye aw munu e kuma ya sisan ay aw nyininka yala aw ma foko nu islamay wa ay nyininka kele kala munu fleni aw nga doni kono naw ye aw nyininka ama fodi kafrutu ye islamu munu go kafrudo ulu ya un problème soit loni problème bi ou soit loni bi o be ka camoufler ka ko samakata di osidama amu anto exclu o be se ka ka kono mais ko ni yere histoire ba on fait dono silama dono donc ante kafriya fo ka nyesi oma ka koroke ni ala kidenka hadisa munu mina lakale ambolo ameni ke premier partie ni ala ka je pour que alla meni ka noya sabula ayin ta ka segi chaman ke akan mais anti sege anti décourager ameta hatta fo domina an fana ni mine ana wala mo wore bina ke wala mo wore ba ke la katime an kan ulu fana sai o ni yoro an fana ban ta ni yoro sorala ala ka besra la here assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد تنبل جنيه علي أباتنو وقف الصلني عن السلام كدلافه أقولك أنك تشدينك أناك صدنكو أناك صحابو أني مغامر كلا أتبو
ani mɔgɔ mɔgɔ tugula o nɔfɛ ni ɲumanya ye fo ka taa se don min na bɛɛ lajɛlen bɛ sara kɛwale la. O tɛmɛlen kɔfɛ o la ka d'an ye balima silamɛw an ka kuma aw ye fɛn kan fɛn min tɔnɔ ka bon kosɛbɛ a hɛrɛ ka ca ni an ye faamu sɔrɔ ni an kɛla k'an tolomada an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka kɔrɔ kɛ silamɛya diina n'o de ye an ka diinɛ ye n'o ye Ala ka diina sariyalen ye n'Ala y'o sariya ka ciden bɛɛ lajɛlen ci n'a ye kabini fɔlɔ fo a laban a bɛɛ lajɛlen cila ni mun ye ni silamɛya de ye. A bɛɛ lajɛlen cila ni silamɛya ye o silamɛya ni bɛɛ lajɛlen bɛ résumé kalima kelen de kɔ kan o de la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin illallah ko bato fɛn tɛ yen min ka kan ni bato ye m'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ko wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhyi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ako ma cilali kɛ ka ko ili Muhammadu ɲɛ ka bɔ ciden si la ciden si de ma ci ka kɔn e Muhammadu ɲɛ ka fɔ ko ciden ci la fo wayu ka ca ma ka fɔ ye ko la ilaha illallah ko bato fɛn tɛ yen min ka kan ni bato ye o k'ale Allah subhanahu wa ta'ala bato. O b'a yira k'a fɔ ka kɔn Ala kiri ɲɛ alayhi salatu wa salam ciden minnu cila Ala bolo o bɛɛ lajɛlen cila ni kalima kelen de ye wa Ala kiri fana cila ni o de ye o de kalimatul islam kalimatul iman kalimatul tawhid kalimatul islam miftahul janna wa kadhalika hɛrɛ bɛɛ o kalima de don. O le silamɛya yɛrɛ ye Ala kelen bato wa jinɛ ni adamaden bɛɛ lajɛlen danna fana o de kosɔn. Ala ko Kuranɛ na o kosɔn wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A ko ma jinɛ da ma mɔgɔninw dan foyi kosɔn fo ka ale Allah bato. Tafsirkɛlaw ko yuwahiduni o kan keliban ciya. O bato ni o de ye Ala ka diinɛ ye o de ye silamɛya ye o de ye ciden bɛɛ lajɛlen ka diinɛ ye o de ye maa ɲuman bɛɛ lajɛlen ka diinɛ ye o de ye diina kelen ye inda Allahi ta'ala. O tumana na ni diina faamuna ni faamu cogoya la an b'a lɔn k'a fɔ anw kelen tɛ a ma daminɛ anw tile la a tɛna dabila anw tile la komi anw bɛ balo la bi kow de bɛ anw ka waati nin kɔnɔ ko minnu ɲagamilen don mɔgɔw ma a ɲagamilen don kosɛbɛ wa ferekelen don wa n'an m'an yɛrɛ kɔrɔsi a bɛ se k'an bolo bɔ k'an bolo lakolonya an ka silamɛya la o de ye kunangoya ye siga foyi si t'o la o ye bɔnɔ ye Ala ka ne ni aw kisi ka bɔ o ma. O de ye mun ye silamɛya image de bɛ yɛlɛmana mɔgɔw bolo ka kɛ image kelen ye ni ye silamɛya kɛ diina cɛjugu ye diina min ɲɛ cɛ ka jugu